Cisco, ne m'a fouillé famille et la tegunda. T'es bien sourd, abga sourd, à tiga mon nebe. John, ni presse le nous, il va t'assaut. Yangerani, n'était caléré. Hey Cisco, John mega tienne fiere. Kabi wati mete beka sourd bolo ateka di mo. A foi de. Nego, off là. Tu aurais tant la tête non fait qu'elle est guérena. On m'a dit qu'elle est muso non fait, walma qu'elle est et war non fait. On va alam nagana qu'elle est té non fait. Allah bargadi. Assassin, sabalisa. Et de la wardi ko atesigia. A to orani fo. C'est donc mi golona e clovena. Ne m'a fait dem senga mulbalala. Ay ko be kainti sakati da mangati nyanga. Apa? Melebi. Non, ami dem senu buga to afia ni ta sanwa. Adam, na go ra woli. Allô? Allô? Allô, bien? Wa do ça va? Oui, ça va. Ne go mune beri. Ne ma fi kana woli ka sura ma nga 50 sura. Ti me ci kulu jali. Mune gerari. Ebi, obna kala mari doa. Ya klisi isa. Yo ne kuniga war soro jonari. Ore kama bila la retard la. Asoro bia. Désolé ça. Asoro la. E kuma fo wata. Aw. Oh, mena na wata ndima, mena waduru faraga pour que je sois assez sumaya. Se baro do ki kadiya. Ere ba kala mai kadni ko jo. Jena tike ngono ne te ne te chefuila. Abi ku ne re ni ga jena tike mi fe ko jo ngona mo. Au fait, madame kan fo ndabla ga fo wati ma passer kan 75 000 minutes. Ebi, kana na uge kuma chama baisa ere ba kala maga fo ko ni ete ni ga jena tike kono na fatala. Ni ere bura ni ga jena tike la saya ka kausa ni mani balwe. Abi ku na ga warbi na di masa. OK. Ah, merci. Somoro. On est bâche là. C'est les bâches là. Bâche touche là. Mais, moralement, ça ne va pas chez moi. Tout dit ça. Tellement compliqué le dos. Ne trop na dame ne rom na romi to yare. Anya foin. Anga jega gla ñokon fe. Mumbe. Sophie, ne jurum la ko bareke. Jurum na ko. Mais bébé jurum na ko keo. Nul n'est parfait. Mime anya foin. Ne kono manu. Et au midi de faire. Et l'anniversaire de Emma Foko, tu es vierge. Et au sort tout dit. Non. Je l'ai vu en couchant avec mon petit ami. Aïcha. Et quand tu sais qu'il faut qu'il y ait comment faire on y. Quoi qu'on y juré. A comment y en a qui est sous. Ja ebe kumo yala la yiriba on nyokonche. Hey, cousine, neta musman fula nga dugo mi ka vierge t'es perdu de aywa. Kan na kuma ne feta. Je suis ta grande sœur. Iklobena. Hayato ndusu denkin. Nga ne baka kuma mi fo. Tiene do galon kisakelen tala. Mune be sego eko kuma tientigia. Encore nunu. Nyanu ga furu, ushikunte so. Nga ufurulen ayira la ka fo ku soro la suka kwenso konnana. Emi yira nga dongere ko kera chogo mina. Chien yere la. Fatuta ballana. Sabu tan fili kunya fonyi. Ko fatu ye kono flare chien. Nga aga mariage la asoro la su. Bam fana chama nga nyana ka furude. Uben bege tugodi ka soro mo ma bwa kalama. Bon, où tu me produits pharmaceutiques doivent utiliser.
mun tun b'a kɛ n'a fɔ ma deli ka cɛko kɛ yɛrɛ mais 2 semaines avant leur mariage u tun bɛ taa musokɔrɔba dɔ fɛ yen nɔ o tun b'a plan tɔ bɛɛ sigi sen kan. I ka di ne yɛrɛ ye i b'a kalama mais yanni ka sa ne ka wari di ne ma fɔlɔ i ka sɔrɔ ka sa i y'a faamu. Bon écoute-moi fɔlɔ si jamais Mimi si jamais i bɛ ka nɛgɛ de a bil'i kunna ni an ka fɛ nin y'a bannen puis n b'i haramuya fo lahara hali lahara n t'i fɛ. Ni dusu bɔ sa ne y'o de f'i ɲɛna ne ni n ka wari bɛɛ ye e ta de ne bɛ wari ɲini jɔn kama e tɛ yan ka n'i dusu bɔ sa n b'a d'i ma dan laban in. Ok n b'i sɔrɔ aw da la sisan ok. Ok problème t'a la i bɛ na sɔrɔ da la sisan. Ok k'an bɛn. Merci. Non petit i kɛra ɲɔgɔn ye. Non ni ne ka ɲi i b'a dɔn cɛ o cɛ bɛ hinɛ muso la muso b'i faga de. A banna o de don. A cɛ belebele. Kana sɔn quoi. San kunkolo 2 cɛ i b'a dɔn Papin i b'a la ka musomaninw kɛrɛ de brise quoi. Bon n bɛ n ka jɛ minɛ ka na sisan. Ok t'a la. A belebele. Hali ni nin fitinin ka bulon tɛ ba la sa. Bébé. Donc wari bɛ min. Mais kalen kɛ na fɔlɔ bi au moins min fɔ fɔlɔ ka ɲa. Wari. I ka wari bɛ ne kunna kɛ mais i ja sigi fana. Hé, Mimi, moi je ne suis pas là pour écouter tes blabla, ok? Il vient voir et puis je me casse et tout, ok? Ok, yafuma sa. E yɛrɛ fɛnɛ dusu de ka bon wari bɛ n kunna yafuma. E yɛrɛ fɛnɛ ka ko ka gɛlɛn kuma dɔ la o ma ɲi sa en compte. C'est compris. O na ne yeli ma diya ya. Mais hali an tɛ baro dɔɔni kɛ. Mais nin ye n bisi sugu ye kalen sugu ye. U kun b'o kɛ cogo di? Musokɔrɔba in tun bɛ worokuru 6 de d'u ma u bɛɛ kelen-kelenna ma u tun b'o dun tile 3 kɔnɔna na. Ah Bamako danbe fɛn fɛn kun bɛ an ka musow la o bɛɛ de taara bi hali muso minnu dara ni cɛ 50 cɛ 60 hali cɛ 100 olu bɛɛ de b'a fɔ k'olu sɔrɔla so kɔɲɔso kɔnɔ. Nin bɛɛ ye parents ni nɔ ye nka o parents kelenw de bɛ tila k'u disi gosi n'o laadalafɛnw ye. N lamɛn Sophie nka o t'a musomanin bɛɛ dɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan a musomanin bɛ bi minnu bɛ s'u yɛrɛ la fo ka taa s'u ka furu dɔw ma cɛ t'u dɔn u tɛ cɛ dɔn u bɛ to ten hali u tɛ sɔn mɔgɔ ka invitation la. O ye tiɲɛ Ala de b'an kisi an kana i ka kɔnɔmaya ko la. Jumɛn o kɔni kuma t'a la tuguni même toi cousine ne b'a dɔn ko tu n'es plus vierge. Mun m'o yira e la an ka gɛrɛnaden 2 y'i ye i bɛ ka bɔ hôtel kɔnɔna na i ni cɛkɔrɔba waritigi dɔ wa n bɔra kalama ka fɔ fana k'i ye photo bila hôtel kɔnɔ ko an ka ni client wɛrɛ mago jɔ di la wa hali moto min b'i bolo i y'a san i ka baara de la. E bɛ mun de ɲini ne nɔfɛ? Ne bɛ fɛ i ka ne dɛmɛ ka n kɔnɔ tiɲɛ. K'i kɔnɔ tiɲɛ? Awɔ. Mun de la e ma planning kɛ walasa k'i kisi kɔnɔ ma? Den fa ye jɔn ye? A fa tɔgɔ Papin a bɛ ka ban ka jɔn den fa ye a ko n ka taa fa wɛrɛ ɲini den na yɛrɛ. An tɛ taa convoquer brigade des mœurs la walima an ka taa ɲɛfɔ one stop center la sabu e ye san 15 dɔrɔn ye. Ayi ne tɛ fa nin ko in kɛ mankan caman ye koyi ka d'a kan ne terimuso Mimi ka mani de don ne tɛ fa ko ka taa yɔrɔ jan fɛ dɛ ni Mimi nana bɔ a kalama a kuma tɛ nɔgɔya. E sɔnna ka bɔ n'i terimuso ka mani e y'o kɛ mun kama? Disons par simple cupidité wallahi natabaya dɔrɔn de ne bila nin na ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na sisan ne nimisalenba de don wa n maloyalenba de sigilen filɛ nin kɔrɔ ni Mimi nana bɔ nin kalama a tɛna nɔgɔya koyi ne bɛ Ala ni kira de deli Mimi nana nin bɔ nin ko in kalama sinon a bɛ sɔn ka haramiya ka bɔ ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na pepewu. D'accord i b'a dɔn ko mɛgi kolonw de ka ca Bamako yan mais i hakili jagabɔ an ka se k'a turu ta k'a da mani wɛrɛ kun. An b'a kɛ cogo di sisan? O ka nɔgɔn kojugu. I bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ min suwalen tɛ kosɛbɛ a ɲɛ yɛlɛlen don dɔɔni wari b'a kun i bɛ da n'a ye siɲɛ 5 ɲɔgɔn walima siɲɛ 6 ɲɔgɔn
k'a fila de b'a la soit a bɛ jɔ n'i ka kɔnɔmaya ye soit a bɛ wari d'i ma i bɛ t'i kɔnɔ tiɲɛ. Quelle expérience. Min plan dilan ka ɲa pour que a kana échouer yɛrɛ. Jara ni koyi. Wallahi merci. T'an bɛ o la. Ok n'an y'i bilasira. Assassin, il t'a négaté premier mi qui vit ta téléphone dirigé. C'est ce que. Donc il y a des téléphones ça a dit nema. Nema ça ne mène on est gâté dino. Tu étais maintenant na. Mais pour mon fio, faut garantir blé, al no garantir gra, bele baga téléphone, tu aurais n'était pas le bon moi. Assassin, tu étais bien en la cigarette ça. Comment? Bien. À la rançon. Bonsoir. Oh. Ça va? Ami, ça va? La gaffe. Assassin, comment vas-tu? La grande femme. Eh, grand jara. Eh, voilà, école Nico. Voilà, on dort en nous. Tu es là, nous me film non né. Oro était changé. Ah, ça a ça. À Fora, il y en a qui vous trace Sénégal. Mourata, on a ça. Il y a un baby mourant film quoi. Et gafou. Tu es bien en sorry boulam, fais ta cigarette de sang. Allez, dis Joanna na follow. Tiens, gâté. Ne dabal bere C'est bon ça. Non, cigarette mais jawela. Jawete. Tu filmes mais warti boulot ka cigarette fait ça. Il t'a là. Bon, quand. Ouais, donc ça va? Pas peine. La gaffe, non, ouli. Faut même n'a sigi, ni sigi c'est gana. Hein? Viens t'asseoir ici. Ici là. Là, tu as regardé ce qu'on dit. Pour pop. Non, là, tu as tequila. Ah? Tu dois en boulot magala ça pas peine. Eh, tu as pas peine dans un boulot Ça magala. vraiment. Tu es pas peine néo de fort. Il parle à comme musulmanu cœur de briser les flaina. Ben de sonner nuit. Rectification, Blo. Il va faire le coup, ça barama. J'aime mes mousseaux, cœur brisé, mousseaux, nous tout est dedans. Mousseaux galop de gala. Allez, mousseaux, vous avez fait une méga sur le toit. Pop. Aïe. Non, papa. Applaudis là. Est-ce que on va quel? On va comment musori matanton. Ni ko so ne mun na fanya awi. Kam so manu ma wari daragi abubul. Ate wari mun yere soro to godo. Ni mun ko sukui. Mo yere se mo yere kainga kuma papa ngan ko ina ni enwi. Ne kon be mimi do. Mimi te foye école de Ngwansango. Wane ba do o shi sete mimi so mo ye ka fo ku be warda ma ta war mi la chin. Ala de ba do abe wari mboyoro mi na be mi nyina afa. Hey, akam ne jine bulu, ni ka papaga. Minga geleni ma. Saranga duode, na mi dimena fedron, agadi. Abana. Papa, waram ko ka kunwati, nyamatolo, imana munyini, ibo de soro. nani nai anta tuka no sogoma yani ngambulu do bugulila na bitabo mo kala ka kaburu sogoma fo kasoro kana bara damne
Aba. Aba. Okey, aba. Resira. Amba. Ayo sigi. Asimode, kuma. Nga cɛmina mun fɔ ye musow y'an ka so de an b'u minɛ k'u girin cogo min ka d'an ye wa an ka kulonkɛ kɛ minɛnw de fɛnɛ don an b'u yɛlɛma cogo min ka d'an ye ni anw tɛ musow tɛ foyi ye o wa ni muso mun fɛnɛ ko a ka wari tɛ di cɛ ma an b'o to o kelen na o b'a si kɛ muso ganaya la. Assassin o ye yɛrɛ kumakan ya n'o de don sɔgɔmada in na n ye 2000 d'i ma n ka wari lasegin ma ou bien n bɛ t'i convoquer gendarmerie la sans mɔgɔ lankolon siri tigɛlen ninnu inconscient ni est-ce que aw ka kɛnɛ mɔgɔ lankolon ninnu ye mɔgɔ lankolonya ye han e yɛrɛ tɛ se foyi la 40 ni 20 deli kɔ e tɛ maloya han. Ami jeune ninnu jo do koyi wa u jo bɛ an bi Bamakɔ kɔnɔ musomanin ninnu na n'i ye bɔgɛla bila i bɛ taa sugunɛkɛla de ta ne y'i ban dɔ la k'o ye nkalontigɛla ye i bɛ tugu min kɔ n'o tɛ gulɔmina ye o ye jɔrɔkutala ye yalima o tɛna kɛ dugu maalankolon nkalontigɛlaba dɔ ye wa problème ye min ye i b'a dɔn wa mara m'an yɛrɛ de labɔ bi o de y'a to Ala b'an bɛn ni cɛ ye minnu tɛ mɔgɔninfinya finman n'a jɛman fosi dɔn wa mun yɛrɛ bɛ ka nin ko tɔ bɛɛ juguya ni da b'anw jeunes yɛrɛ de la bi parce que an ka jate la ni wari t'i bolo i tɛ jate i tɛ jɔyɔrɔ la wa valeur t'i la o ma an bɛna kɛ jumɛn de don n'a nataw la. Ami i ɲɛ b'a la dɛ an ka gɛrɛ in ye k'a to yen sabula don o don tulo bɛ taa kalanso min kɛra an ɲɛna sisan o ye leçon de dilen an ma k'a sɔrɔ an ma wari bɔ an ma sanu bɔ. ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de bɛ ko ɲini min y'a ɲini wa a y'a sɔrɔ. min bɛ dɔrɔn tɛ o bɛɛ ni mun ɲini i b'o sɔrɔ. anw tɛ ko ɲini ko kana n'an sɔrɔ an taara. Nka cɛ ninnu b'u si kɛ muso ganaya la olu t'a kalama k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ka évoluer don. a sincère i b'a dɔn aw de ye ninnu ɲɛ don mɔgɔ la sinon n'aw yɛrɛ tɛ cɛ tɛ ninnu ɲininka mun b'u kun kuma tɛ k'a tɛrɛmɛ. cɛw fɔra e fɔra. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si. Aw ka kɛnɛ? Tɔɔrɔ si. Denbaya? Nse. Aba. Ok. N bɛ jiko t'a la n bɛ ji d'a ma. Ayi an ma se jiko la. Awɔ. Karamɔgɔ. An ser'i ma. A ma se ka kuma. Kabi ɲaw ye dɔrɔn n y'a dɔn aw bɛ min na yan aw nakun y'a dɔn nka aw bɛ se k'a kɛ kelen kelen a bɛ don kelen kelen. Aw ka taa. Awɔ ne bɛ sigi. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ si. Baasi tɛ. Karamɔgɔ. I hamina fɔ. Ne muso e tɔgɔ tɛ Aminata? Awɔ ne tɔgɔ Aminata karamɔgɔ. I ba tɔgɔ Jɛnɛba? I fa tɔgɔ Burulayi? O tɛ? Mais karamɔgɔ e sera k'o dɔn cogo di tan?